bon ko ciden ko mogo ka fini kana jigi alikaba kuru fura duguma mo ko dobe della ke ko Abubakar Siddiq ka fini tundigilen tundo jabu juman bola aha ciden ya hadisa fulanna ta ko hadisa dola ko masfala min alkabaini fa huwa fi an-nar isbalu li izar haram min kabairi junub ciden ko fini na be alikaba kuru fura duguma ko abe tasuma kono min yi fini jigini alikaba kuru fura duguma haramu do min kabairi junub abe konte junubu bawdela ni ni hadisa donye bon hadisa fulana man jara sawbuhu quyala lam yanzuru Allah ilayhi yawm al-qiyamati ولا يكلمه ولا يجاكيه وله عذاب أليم المسبل إجاره قيلا تيدن كو باسكو افورا حديثا دو ركون مو تيدن مو سبا ko Abu Jari ko cide ma ko ni mo saba perdi la koy nunu nye jonye ciden ko mo sababe akom alate hadisan na tugula mo sababe yawmal qiyamah do alate lajelika katuma hinna lajelila atu kuma nyogonya ni hinna kuma nyogonya nema kuma nyogonya atu seneya kabo junubula e walla jaba bu ye jahannaba kunu la jaba mun bulla dimi uko ciro yo jonye ako mimba ka fini jige alikaba kuru fura duguma ta yere bonya kama ni ya kini yere bonya ye ni njanga kata nani debiye ambe se ka ke duru yere folo ye munye haramu kabaira junubu fulana ye munye alati lajeni hinna lajeli sabana ye munye alati kuma nyogonya ni hinna kuma nyogonya nani na ye munye alati seneya kabuy ka junubu la duru na ye munye la jaba dimne mbiye lagra ni ya keni yere bonya men ni ya kete e ma keni yere bonya haramu kabaira junubu donc fini alikaba kuru fura duguma haramu de do silamiya sariyalla bongo be se ka fo cogodi kon ne ma keni ere bonya ni ma keni ere bonya kiden ka hadisa fora iya sahalendo munya e bali ni te se ka sison ta katige mumbe e bali ni muru te se ka e ka fini tige ka be mumbe e bali ni te se ka tam masin tigi fa ki ka fini be ni ere bonya te nko ciden ka hadisa yere menen ko fedenta ke wode yere bonya ciden ko al kibiru bataru li haqqi ibanna cinya min yere la folo de wode yere bonya yo ciden ta foriye hadisa sahalen foriye har bi e banna ko ke ma se ko ke yere bonya mo to ka ciden ko la yadkhulu al jannata man kana fi qalbi misqala jarratin min al kibar akum misqala jara hakke dengenya bileni fitini hakke na yere bonya be mo duskun kono itedo aljanna kono ceede ko ciiden ma ako hari mo do be ba fo samara nyuman kaki sena doroki nyuman kaki kanna o de yere bonya ciiden ko te yere bonya de o yeki yere cenyide ala cenyide ro abe fen cenyide fe walakin al kibr batarul haqq wa qamtun nas me ciiden ko yere bonya e munye cinya donnen ko fe cinya nani makka nyoni ka bo yere la ki bacinyama ani ni be jo mogo la mogo men nin fo ko haramu le no ko karasa ne mako bola batarul haqq wa qamtun nas min be cinya nyoni de ani mun men nin fo e jo le mba tigi la ita tigi jate foye ci don ko nim miskala jarabe mogo duskun kono itedo arjanna kono donc akado folo mogo ba fo ko alika fini ko ajigna alikaba kuru fula duguma ko ma ke yere bonya kama yere bonya tette men ni ciden ka hadisa mena har be de saraka barakena yere bonya tette boka nambora wiro lambalimo Abubakar Siddiq ta Abubakar ma dabo kama folo Abubakar ma dabo kana kaka fini jigide ako inna fi ijari istirihai tuma me ciden ni hadisa fo ko ni mi masfala mina kabir fa wa fi nari ako ciden ma ne ka fini abe ayoro do be jigina yerede al-istirkhai ayoro do inna fi ijari ne ka fini al-istirkhai
fihi listirqai inna fi ijari alistirqai abe chogo do la fihi istirqai ayre yere jigi dobe ne ka finila mana Abubakar tay munne o buno seminu ko nimba irana ko Abubakar ka fini tumba gelengala chamanche de la bon ni fini ni aya so aka fini tun temene be gelengala chamanche la mais amashali ka bakuru furama ni hada maden fini bi ka chamanche la Abubakar ka fini atumbe yugubade parce que rutumbe tafe de shiri na ye tafe shiri ni tafe yugubarana yirede afando be jigi kateme alikaba kurula buno semenu ya konni yaira aka fini tumbe alikaba kuru fura ko fe matunte gelengala chamanchela parce que ni filibe gelengala chamanchela na jigina donc faut cacher alikaba kuru fulama dobe to sampela la abe jigide donc ni yaira temenen tumbe gelengala la mais abe alikaba kuru fura ko fe odi ya to na yugubayra abe jigali alikaba kuru fura duma ako illa nyata ahadaw aya faraka mais nebin jantun tala de a jigna dron ni hakli de bala jigna dron ba saga nola ani etta kalara kamade e ko masintigi made a jigi ani Abubakar ta ko ne tabe jigina ayre de mais aribi una tabe ka hakli bala na jigna dron ba a korta hakli bala ba korta ka saga nola oni ta kelenya kalala kama oye kelenya wa ni nya folo ni te kelenya ni nya folo bon fulana cire nye sere yake Abubakar ye ako Abubakar shirigima ako ek me ka fini jigi ire bonya kama o fora yewa cire nye sere di ema cire ko Abubakar ye mi ta ke ire bonya kama cire nye sere ka Abubakar o sere nyogo na be bolo ni ebe delila ke na Abubakar tai cire nye sere ke sere make ni nya jole fula ha do ba fo fula do fula sabana dondola unana misiri kono ci don ko bi dugu jele donye sarakati di fantama Abubakar ko ne ako bi dugu jele dombe sunna Abubakar ko ne ako bi dugu jele don tarabo bana bagatola Abubakar ko ne ako bi dugu jele don tara janaja Abubakar ko ne ako nin jogo nani te fara nyogon kam mo sila don kelen kono febe do arjanna o fora yewa nani na asaratul mubassirin bil janna afolo e jonye Abubakar ciden ko mo munu mo tammin ni ciden yere sere ku ye hadisa salen kono be do arjanna kono folo ye jonye Abubakar sidir ni e jole nani duru na badri kele Abubakar sidir yake badri do ala nana jiya sankaba na ko badri dunkew aka shi tola fe junubu kadawiya yake nya farawma o fora yewa ma foye de ni e jole woronna ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako arjanna dawu ya shege ni mo min ye sarakati bola ngane ibu wele sarakati boraw kadala ni mo min ye sunkela ngane ubu wele sumbagaw dala ni mo min ye ewa salli bagay ubu wele salli bagaw dala fo kadda shege Abubakar ko cide akun ninda kelen ni mo ya soro tora tika mi eska ninda shege imbe mo kelen be wele nimbe lawa ako Abubakar imbaji gebe wele arjanna da bela radiyallahu anhu wardahu o fora yewa to wambali mo munum beti meleke Abubakar Siddiqi aka hadisarna kubi yere compare ama ima boala ika fini korta mbali make ika fini korta koni mo mi nya fini bila gelengala chama chela o ba fo ye damateme bonwe damateme bogota tige aye tiren ka sonnake damateme bagate de me doni ke bawu ya yira ibe nyana ma ya yoromi no ka fini jon chogo be chogo min na ma bosila mi asariya kadiri kono ke komi jamana mo chama be la hala min nay fana kana ke bolon koni ta manche mo bolon
ikana ki damana mogoy ni be jamana min kono o ka fini don cogo me hakke min na masilamiya sariya soso ifana ka ke o cogo la ifana kana ki damana mogoy ni bolon kono be tamasi la don ko yen nin koni fola mi atigi ma danteme aye sunna de ke bon ko ciden ko mogo ka fini kana jigi alikaba kuru fura duguma mo ko do be della ke ko Abubakar Siddiq ka fini tundigilen tundo jabu juma mbola aha ciden ya hadisa fulanna ta ko hadisa dola ko masfala min al-kabaini fa huwa fi an-nar isbalu li izar haram min kabairi junub ciden ko fini na be alikaba kuru fura duguma ko abe tasuma kono be tasuma kono min yi fini jigini alikaba kuru fura duguma haramu do min kabairi junub abe konte junubu bawdela ni nye hadisa donye bon hadisa fulana man jara sawbuhu quyala lam yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamati wala yukallimuhu wala yujakkihi wala huwa ajabun alim al-musbilu ijarahu quyala ciden ko parce que afora hadisa do de ko ciden mo sabare ko Abu Jari ko cide ma ko ni mo sabab perdi la koy nunu nye jonye cide ko mo sababe akum alate hadisan na tugula mo sababe yawmal qiyamah do alate lajelika katuma hinna lajelila atu kuma nyogonya ni hinna kuma nyogonya nema kuma nyogonya atu seneya kabo junubula e walla jaba buye jahannaba kunu la jaba mun bulla dimi uko ciro yo jonye ako mimba ka fini jige alikaba kuru fura duguma ta yere bonya kama ni ya kini yere bonya ye ni janga kata nani de biye ambe se ka ke duru yere folo ye munye haramu kabaira junubu fulana ye munye alati lajeni hinna lajeli sabana ye munye alati kuma nyogonya ni hinna kuma nyogonya nani na ye munye alati seneya kabuy ka junubula duru na ye munye la jaba dimne mbiye lagra ni ya keni yere bonye men ni ya kete e ma keni yere bonye haramu kabayra junubu donc fini alikaba kuru fura duguma haramu de do silamiya sariyalla bongo be se ka fo cogodi kon ne ma keni ere bonye ni ma keni ere bonye kiden ka hadisa fora iya sahalendo munya e bali ni te se ka sison ta katige mumbe e bali ni muru te se ka e ka fini tige ka be mumbe e bali ni te se ka tam masin tigi fa ki ka fini be ni yere bonyate nko ciden ka hadisa yere menen ko fere nta ke wode yere bonya ciden ko al kibiru bataru li haqqi ibanna cinya mi yere la folo de wode yere bonya yo ciden ta foriye hadisa sahalen foriye harbi e banna ko ke ma se ko ke yere bonya mo to ka ciden ko la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbi misqala jarratin min al-kibar akum misqala jara hakke dengenya bileni fitini hakke na yere bonya be mo duskun kono itedo aljanna kono ceedo ko ciden ma ako hari mo do be ba fo samara nyuman kaki sena doroki nyuman kaki kanna o de yere bonya ciden ko te yere bonya de o yeki yere cenyi de ala cenyi de ro abe fen cenyi de fe walakin al-kibr batarul haqq wa qamtun nas me ciden ko yere bonya e munye cinya donnen ko fe cinya nani makanyoni ka boyere la ki ba cinya ma ani ni be jo mo la mo men nin fo ko haramule no ko karasa ne makko bola batarul haqq wa qamtun nas min be cinya nyoni de ani mu men nin fo e jole mba tigi la ita tigi jate foye ciden ko nin miskala jarabe mo duskun kono itedo arjanna kono donc akado folo mo ba fo ko ale ka fini ko ajigna alikaba kuru fura duguma ko ma ke yere bonya kama yere bonya tette men ni ciden ka hadisa mena har be de saraka barakina yere bonya tette boka nambora wiro lambalimo Abubakar Siddiq ta Abubakar ma dabo kama folo Abubakar ma dabo kana ka fini jigide ako inna fi ijari istirihai
tuma mi cide nyen ni hadisa fo ko ni mi mas pala mina kabir fa wa fi nari ako cide ma ne ka fini abe ayoro do be jigina yerede al-istirqai ayoro do inna fi ijari ne ka fini al-istirqai ha bon comme mo min ni sauda e sariya min tasisa konni isi sera temena wala iteta hijula mo min hiju yoro wori serola e bolo o em mankere mata hijula i koy ka shi temena ni sare ma hiju idonna aya kono walillahi ala nasi hijjul bayt man istata ilayhi sabila ni famo de yen ninkete ima sira de soro fentika e ma sira de soro kata foitika alafe doni ka ba ko donna aya kono dese i deserade sira de ma soro kata foitika famo fana ye minke mo kana ke kuye koke ko mi ko te besariama nyo foya odo ube nyafo golofu de lawa saudiya ka famo te foike dina kolate no ma doni ka ba ko de sigi ulamaw de be sigi ala kani sariya laje kani ayaw laje kani delilaw laje ni islamiya sariya ba ladaga uba ke ni islamiya sarata ladaga utake ewa si ko min fulen ni ate yandoron kade hari saudiya yere wolode hari saudiyan ka yere ni si temena bi woro ni duru iteta hari saudiya konona jiya totere haru yere akera mun kama fana bana inde extrali koso bana parce que san fula hiju make bana inde sababu koso bos inyinami ni ordu dira ko mugo kata hijula ubesira ala kan kisi ambe ala dele be nyuman kata beka nyuman kasaki ubesira anka na ya sira ko ker bana ko yera ube ko re yera mugo deselen kana soroe la nyine ode parce que bana ad korosila ubolo ni abe chokorba ude shege abe mugo koro de sege donc o de yato yenninke har an kanna ya sere ko be ye akana chokorwa deselen soroy ni la nyini yode ninte kunte ko nimbe continue kudayo ya ke wakati do de kama akorote ko abe continue kuday donc mugo ko famu parce que saudiya fana fule mugo munumbu lagosi mugo munumbu nani nebo fo ya wakati ba ye sabale dinya dugu kelem tumi be nabe nin tawhidi defa namba fo baladul tawhid wa saudiya dugu kelem terembe jamana kelem temi be jamana kono nabe wasoni sunna ni salafiyyah ambolo dugu kolo ka saudiya de jamana kelem tumi be ni silamiya sariya be fo ko be tige ni qur'ana ni hadisai hari akasuru nagasubu bolali kamalu lillahi wa saudiya doronde silama be de kanka fara ɲɔgɔn ka do kuye silama be de kanka fara ɲɔgɔn ka ku dɛmɛ et puis kafiru bu contrôle la har ni hiju min be kɛ saudiya ka karamogo do har kunu ɲaka e wa bido do lame aka wojo do lame ako jiya dunke kafiru har hiju min ba ke ka fe ke ulufe utafe parce que har sam fulami ko hiju mankira uba ka kulu lago sinalo ko wala ewa hiju mankira wala hiju teke tuguni ewa ko hiju fule ka feke mimbe sasa ako hiju fule ka ke wulufe abeke fana foka da jiangule mimbe sa yikasa iwe kafiru buka kafiru ka preso muka kafiru ka dogumbe ka silama fana bunani ubetami donc silama ka hakli soro ka sabali silama ka sabari hari ewa saudiya fule no ba fo dai ba ke ka wori di kafiru ma de ba fo kan wori hakke da amerika ma fawjani yo be fo akwa ka do saudiya be wori de taka di kafiri ma ba be ke silamiya masala de kama o yere kama masala ko silamiya masala akaw ma yewa jaka aya la suratu tauba muallafatu qulub kafiri min yere kafiri ala ma fo jaka yere kata ka dama silamiya masala kama wa akwa ko jaka kata ka di kafiri ma pour aka tora bebo silamiya ka chogomi u silamiya be kisa ma chogomi u be se ka silamiya chogomi akoni ire kan na folo sempuru taka domadu bashi bi kawa ala ko jakka ire ka dama kafiri ire mambe kisa ma chogomi silamiya be kisa tora ma chogomi donc ni nyere kan na folo jeta ka dama pour kan na folo kado anin ka silamiya che nkan na folo ndo anin ka silamiya che kana chinyambolo abe komi wulu na wa ibe sogo fila korwa akatoni sogo nyeki yere soro
donc akan nunu famu hada madon kan nunu famu silama inne mina ire makara ikin ne mina donc ambe min fonni yerola o yenninde ni mo min sara ka sore ma hiju idonna aya de kono ima sede soro ko sarati duru minnu dafaran mo kan ka bo fama ko fe Sheikh Salim Fawzani della kanyin kan ni nyogona la akwa tigima mumbi kanyin kalilla senima akwa ta jabire ako koba tigi bolo iwo kipe ala kan ni ko sugu bila safe ni ko sugu yemunye nku laje nu usarati dafaran ka fama lan ka bo akwa ako mogo kan nin ko sugu yere nyinin kali dabila aw do akwa ta jabi atigima akwa ka ko were nyanyini minte ninye donc min fora ala ko hadisa e ciden ko hadisa kono de illa an tarau kufuran bawaha wa indakum min allahi burhana hadisa innani bala sarti nani bala ciden ko fama min be silama jamana umara fama yere ye silama de ate daga boli kake o kama ko kele ko nani be hadisa illa an taraw folo ka yelite yeli kay fenye kamunye kufuran fulan aka kafiriya de ika kafiriya de sarati sabana bawaha kafiriya mindo fana kafiriya dogolente de kafiriya ni doni ke bago nyogon soso bala nimbi kafiriya ninti kafiriya mote bo fama ko fe no kafiriya parce que ama bange o make bawaha kafiriya min bangalendo dibitala soso le sutal ninte sabai nanina wa indakum min allahi burhan kafiriya infana delila baw bolo qur'ana ni ciden karisa sahalewun na konni nye kafiriya de sarti te makenani ewa ninni sarti nani dafara duruna bena qur'ana ka qaida kono fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsa illa usaha ninni nani dafara akasro fama minni sarti nani dafara la sarti duruna aw bese ka bo akofe fanga mimbe awula anyogonate fama ina aw yere bado na bora kofe abese kata fama inta aka barake yorola kata bila ka sokono akasro fana abe mimbila nola mugo sorola nimbese ka bilale nola min kausana alaye ata leta nyogonake o hakili sigi bawu bolo ate ko ma beta boy ka dobila anola min ka jugunay ube kata dobila nola ni mimbe kelenye wote be awyo akasoro shebe awye abeshe kata aleta kata bila ka bara yorola abi mimbila anola o fana bawu bolo koro adale mbola o kausa ale naye ninta ka boy bara yorola kata bila ka sokono abe ninshigi kalate mo wakashi jolite bo sarti durna fuleninde odi atu Sheikh Albani ko ale bafo ko har ni sarti nani ndafara masakela har ni kafiri de kafiriya jele sarti nani dafara ko ale Albani bafo yikana bo akofe fo akasoro shebe awye ni sete awye akana bo akofe muno seminu ko mina safahi akwa bennaluma yala fama dabbabatu bale bolo fini tigu bale bolo marafau ba ale bolo awuna bolo kru kawule kwa beta fama kele ka boya ko mina safahi ni nyennaluma yare fendo mbali yade fuita aw bolo ni natige murute anaka bolo kru aw ba fo kwa be tile fama ni dabbabati mikuni sari uni feuna fendo mbali atoya aniki yere halaki ala ko la tulugo bi ayde ko ila tahaluka akwa kana yere di halakima donc sarti durin fuleninde ninni nduru dafara de boli be ke fama ko fe aram palasema baw bolo parce que imamuna maliki ko ako jamana ka situna sana ube sabuina sana ko jamana ko ke fama tonyali kela bolo akas o kausa jamana ka donkele ke ni fama ta kunna imamuna maliki rahimahullah
ako jamana ka sambi woro sambi wolon fula ka ke fama tonyali kela bolo fama ko ni be jamana la o kausa jamana ka su kelenke ni fama tala donc fo mo ko nonu de kolosi saratu yen nonu de sarati munum be mo bo fama ko fe ko yen ni sarati duru de har ni nani nda fara kafiri bangali nyere kera me sete awye ni aw ka kata fama boy abeke joli bode abeke kasarade abeke nyugo halaki de ate daga ya ka bo ko fe nabe hadama dawun joli bo nabe jamana dawun joli bo donc ni sarati duru de be ala pour ka bo fama ko fe ni sarati duru de bala ni nunu madafa aya toye aka munyo aka sabali aka hake min baw ko aka di aw ka hake min be aka na ma da ka tani na lafe ci de nyande defo nim famura bo e piambe min faraka fama kola an be sigi haran ka silama nyemo dobe min ke kata sigi ka fama ka defu ko ka lebu fo ka awa puru ka koniya do jamana dum du sukun kono ku lasu katama ate ahli sunna wal jamaa ka qida kono min ye balawu yere se silam ewa depuis se bon min ye fitina yere wuli depuis se bon telela ni ko sugu de do kata fama la gosi ka akoni ya do ewa population du sukun kono usmana takera ni jogo de la abdullah ibn saba yahudiya de do aya yere ke silamai kana madina na tara gerem mina tara baro yoro mina beto ka usmana togo jugu fo ayen na folo kete de ayen nin kete ala ya ke madina sebon do tumbe ye mumini dafale unde tumba ma mo sore na sigira min kerfe ko abo baro sugu ko doro ba fa ka dabiro be wude ka toy ama mo soro wurula awulila kata misra atare misra na tara gerin baro yoro mun na be usmana togo cinya ka lagosi fo ye jama kulu do soro yerela munum be faraka ka usmana kele nko ano jamade nana ka daga da usmana dala fo ya faga aya soro seba wu chaman be hiji yorola seba kelente usmana fagalila ani ni mo jogu ne khawari jure nana ka faga donc o de yato doni ke baw ko ka bo fama ko fe ahli sunna wal jamaa ko ka bo fama ko fe abeke ni konu ko dama doy khawarijiya bara ko dama do wodero adobe obeke bi safe ala kan kisama kabo fama ko feni bamuru ni kele ni nya kawarijo bara do har ni mi nyaake ni aunte se ka fo direte ye kawarijo mena kawarijo bara ko ni abi bolon kabo fama ko bi safe kabo ka kele kawariji ya de do kabo fama ko fe bil khawli manam mimbaruka deresula erinyo yorula fama bil lagosi abe sapute puru kan nege bo jamana dawna khawarij bara de ba fu nonu ma al khawarijul qadiya ko khawariju sigile khawariju bara de fana khawarijul aqdiya abi iddu sukun kono konnin te famai kana kuma na yerede ni abi iddu sukun kono konnin te famai mo manka tugunnin ko mo manka lame mo manka kanya markante har ni ma kuma ima kewale ke ninni biddu sukun kono fi fana ye khawariju ye khawariju aqdiya khawariju ya biddu sukun kono awa doni ke bawo ko khawariju kuma kela o ko o de ka juguna beye parce que khawariju kuma kela de be ke sababu ye ka ba murtigi wuli parce que ale de be mo la so famama donc bahara wude do be silama be munum bu dambe kata silama mani silama nyema na abu bolon uni sunna teta de uni sunna teta ciden ko man arada an yansi haliji sultani falyaqujuhu bi yadihi wa liyaqulu bihi fa in qabila minhu fajaka wa illa faqad addallaji alayhi ni hadisa salende ciden ko nim mo min ba fe ka fama konanjia abake ka kodo ke uba ye kodo fo e ba fe ka konanjia kai fala yubudi lahu alaniya hadisa damna yode ciden ko ikana fo kene kade ibake ka konnan jammin ke fama ikano o fa ye kene ka be ko mede ako fali ya aqujuhu bi yadihi ako fama minana boloy wali yaqulu bihi ina kelen kate yorola ikelen na kelen afona inibe kuma fe ni bonyani korotay ani majigin
ka jatemina ni nyem mara bagade ka ina mankana ikera don ke ba chogo fama bi sanfe kuma ye ni majigi ani nogoya ika bilasira kiden ko ikelena kele abilasira na yika bilasira limina ako alhamdulillah odo na mi ka bilasira limina kiden ko alaye mimbila eka yitake fengoretika yitake ni ale mi ka konan jata mi ka nyamar o dunubu no fe la soso banele na cheme e ko ni take en ko har usmana ta tumami usmana ka koyi murila doko usama tama koyi teta konan jake usmana ako ni nebe ta konan jake usmana nebe no fawiya safi hari ni ne tara konan jake usmana nebe no fu awde keneka awa nete ewa damin datu lendo ni ciden ko kana dayele nete ko dayele bagay mana fitina nete ko dayele bagay muno seminu fana do de la ka fo ko fama be nin ke ate kuma do akonna be kuma fama fe an bono fawde ya ni an be kuma fama fe an kana fawuye kan kuma na fama fe o be nan be kuma fama fe an bo o de fe au nyala ya o be an ni fama de che wodi ato salafu doko ako doni ke ba nyuma ahli sunna wal jamaa ka doni ke ba nyuma ye mo jumaye mo munu nous be population koro ou be fama defa mais nous ni fama lankoro nyara ou be population defa hakli nyuma kunanja baga nyuma ahli sunna wal jamaa ka taboloka salafu ko mo nyuma ininde na be fama kora kele ni fama kele abe kele ke population ne mais na be population fana koro abe kele ke fama konan jabaga nonu de na kele ni fama lankoro nyara de gumi be population ko de gumi be tora min be jamana ka bo faye ka konan jakai mais na be population fana koro abulu fana lasude ukatugo fama ko kana soso mo nyumo yen nonu de balmu namme nan tan nin tabolo nonu de ta fitina te bo jamana nonu ko non parce que problème ye minye na nyafo ba fambe mo sapute mo sapuleti tewo munum budambe kata dina ni silama nyema ya yere mode silama yere ka akida nyuma na tasira nyuma ye munu nyawulu yere mudu de kala ko famu bara yo yoro dewo aqidatu ahli sunna wal jamaa fama koda ode makala kitabu fana de dilale mbaka kitabu de dilale mbe fama ka koka cide nya hadisa keme ani hadisa tani nani de nati fama kola abi hadisa sahale hadisa min be dilo fama wala hadisa keme ani hadisa tani nani ciye do ni nati fama kola pour problème min bala ko min bala ayode nata be hadisa sahale tawa dobo kanto fana ko o hadisa kunye fama kafirude ko awun tawute kasoro hadisa be nana aben nana fama tonyali kala wiredeka abe kunye e fama tilele ko Abubakar nyogona Umaru nyogona kuma bo o batolila jombe kuma jomfe ko mo katugo ko hadisa nana yere ciden kambe fama tonyali kala uni fama jengene undama wodi ato ciden ko wayi ndaraba jaharaka wa gaja malaka ako hari ni fama yi boyi ko de la kikan na folo mini la tuwa ko to ako wayin jawda yato ahli sunna wal jamaa bafo wayin jara wayin jalama buna wasinu bafo hari ni fama yesu nyali kede hari na be dolode mi hari na be jeniya deke hari na be lutiya deke nama kokko ni ke komi anye sarati duru min fo kafiriya jele no ma sabatala mimbe ekatwa ko ikaka kumalame na yinyamra min nay ka ke kana soso funna yibla ala soso madomi ba funde te sigan ninke ala soso la tatal maglu fi ma shatil khaliqi no wata yire ka bo ko fi haruna ta be ka kelede ita labato tuga ko ala soso indela ne na yibla fen daga le min be tuga ko la donc ala ka hakki mandama anyeni haklina jigi fitine ke ko munum bambolo nimbaruka aya fama ya donta ya bote anka deresula ka fama lagosi ere nyawula fanyuma lagosi ere sosula bidonu dila fama be lagosi ahli sunna wal jamaa fahamu salafu salih atuka gira kono ala ka hakli mandam wo ko
bon ni ma do nyinin kali ndira uma sinya fulade ni nyinin kari ajabira dawrabu ko dawde nyinin kali naati konno ko ankana bo fama kofe ko fama ye president ya ube fama ye jumay nyenni jabi dawrabu aba wojo ci atigi mo ube ba sura atigi ya jabu ye resoro eta kalama jabu inkera dawrabu anko nu ko fama iyado min ye Sheikh Sal Fawjan a ko lesiri dobe mogo chama hari doni ke baga chaman to lesiru do janko kalambalin ako kasiru lesiri do ahli sunna wal jamaa ka aqida lesiri do ako me doni ke baga yere mo lesiri do janko kalambalin ako fo lesiri fana katode wa ko lesiri fana bena poso sabanna de la fana ala batoli kofe kiden ta kofe lesiri sabanna nyaade de la hawla wala quwwata illa billah ya ayyuhalladhina amanu atiullaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum ala batoli kofe kiden la batoli kofe sabanna munye wa ulul amru ko nyemo akera joli lesiri sabanna tewa me kalambagaw yere ko kalambagaw yere maseka nim famu janko ha mu makala karamogo yere do tunune do fama laboratoire yola sunna mo kalesiri sabanna min fuleni nye karamogo yere do tunune do ala folo kuma mana kala ndewma kuma mana mogo munu makala lesiri sabanna fana de do ahli sunna wal jamaa ka ida kono kalesiru kono donc nous ko fama wa ulul amru minkum don ko fulati do ulul amru do be dina konya de be ulu boro uye ulama don ke bagaw ulul amru do be min yem marabe ulu boro fama marali be ulu fana boro ulu ye ulu amru ye wala mais aya nunun kono ulul amru munum be fote doni ke bagaw taye munye wulu taye doro ka dina de bangulu ka ulul amru ya munye ka dina bange mogoye ala tay ninde ciden tay ninde ni dagara ni haramu yara ka fatawa uke doni ke bagaw ka ulul amru ya ninde ambetu ulu ko ninde la dina bangele ulu de be dina bange ni ulu ya bange ninde ala tay ninde beke ninteke ulu ba di jomma famo ulu ba di abange ka di fama udema me minye ka boli mugoka be ka ke ube be kana nin ka haramu yara o ye fama ude tay doni ki bago ka ulo amuriya yede ka dina bange kala tabange mugoye ka ciden tabange mugoye ka fatawa uke ulu taye ode jamana kono donc ni ulu ya bange ulu ba fo fama de ulu ba di fama de ma ka boli fama ka e ka boli mugo ka mugo nyamara nay o be fama de bolo donc doni ke ba ka ulul amriya ulu taye dina famvelani dina bangali de ambetu ulu ko ola nu ya ala ta fonye u ye cide ta fonye ala fahamu salafu salim ambetu ulu da o yoro la kake min nu ya ala ta bi u ye fen fonya la ta te cide ta te sunna tante tu ko la de ambu ka katawto bolo ulu ka ulul amriya de ro dina bangali afamura me aya munumbe hadisa munumbe hadisa ba ewa keme anitani nani ulube ul amru munun ka jiya marabaw famaw ulube famaw de labato le ka jiya marabaw minye jamana be min bolo jamana kuntigi marabaw president ube ulude ka doni ke bagaw yerebe ulude marala fana bo na kera kunnin karamugo na ka jama afana ya damana fama ya jamana kono na ko an kata yoro min kari anata kari na ko an ka jo anna jo nin karamugo fana be jamfe afana na ka jama na ko mi akalla bato kake nin karamugo fana be yamfa na ka jama na ko mi o kake na ko min ka karata kari president fana ba dama jamana be marawa jamana be marakata mi fama joli jamana kelena donc uli amuri fama ude do president ude do aya munumbe hadisa munumbe na donc nu ko katugu e fama ko aqida ahli sunna wal jamaa
wayede munu ni jamana mara baburu ni président ndo ambe ke ulu de ko har ulu yere fana ci den ya fa ko an ka tugu ko har nu ye jamana kan na fulo beki utai kan shembo ala ako tellement que ni sarati dobe o madda fa an ka to ko nu ya nyamre min nan ku kan kana murtu kama wayin jaru wa jalabu ujengena chogo to yetto nyalike chogo do wa asaratu alayhim uya na fulu jaman na fulu ku kelenta ye chogo wayin daraba jaharaka wa qaja malaka uyi bogi kola chogo to kikan na fulu minila chogo to ko kana murtu kama de aye sabali uko fo kata wakati juma hatta talqawuni ala hawdi tuma mi cide nya famo ka to nyalifo aye to ko aye sabali aka hakke aw luka hakke mimbe awka ayuka hakke duma awka hakke mimbe uluka numa di aka tanyine alafi ata sabali uko fo kata wakati juma hatta talqawuni ala hawdi fo laghara aye sabali fo laghara de odo fama sarati mimbe nambe bo fama contrôla ka ge ka boy ube kata boy sarati duru de nyofo no madda fa fama la jengena chogo to yeli ke chogo aye jenia ke chogo aye ayre ye goro jigene ke chogo aye dolomi chogo aye mugo fa chogo ambe to akode ante murta kama ante jama murta kama ambe to akko na ya nyamari minyi ambake na ya mbila kutamina domi ante kutaindeke mais ante kutainte mais akorte fana anka wuda kama de masala sai sal fawjan fo yawa misale ke ni fama ko be ka bombo sidi na ko be ki ka bombo sidi an tan ka bombo sidi de mais ante murti ante wuda kama ko ambakele ante kutainde ke na ko mo shikana ta salli misrila kana jama salli ke darura shi fana te an tan ka jama salli to de mais ante wuda kama ka murta kama ante ala kutainde ke ante ala soso inde ke mais ante murta kama en ko maliki bugora jojo murti fama della ka maliki bugo fo do ba fo ko fo kama fula bora aye jom murta kama ako jon ka marashike abu hanifa fama ya della ka do kasula adondo kasula gardien be dala ako abu hanifa ma ayat inin kam masaila dola ko fama ko ale ko ke abu hanifa ko ni amirul mu'mini da yi bilala ake kasoro abe o amirul mu'mini da ka gardien bulo ko akata datu me gardien min be dala ya abu hanifa ni kan masala la ko ni amirul mu'mini da de koy ka ake atato kasula fama ya bali kwa kana fatawa kede abu hanifa ana adem muso na denkebe uka sokono dem muso ko ma konfa ko ne sunna de nyimbora joli bora nyina nka sumbe tinyama iwa koy balima ke nyina nka ki jaba fama ko ne kana nyina nka li jabi abu hanifa ahmad ibn hanbali aleni min tumbe nyogona mamunu ako qur'ana de yedamfe ambora qur'ana ko minna mamunu ko qur'ana damfe de ko la ka kumate ahmad ko qur'ana ya ala ka kumate damfe de ay ahmad do kasola ube mugo bila ube ahmad bugo ka far koro beke joliye katike uba siri fali bala aba fufufu abe kiri uba foni ka dalento kala ndum bena jibo ka na bora yere kala mo beta do kasola abe no jelgo ka shenna bolowula kasiri aye doni ke baka munum be ko me ahmad nyogona nu ko qur'ana ko ala ka kuma de damfeta yu do faga ayu faga ye doni ke baka chamande faga jamana na ahmad ibn hanbali ma a ukunnin masake eske tanya marani ko doye an katanin kamawa min ko qur'ana ye damfe de ala ka kuma te ibfulet ni la jaba ni la jarabi ni bugolila ito nyogo fagara ako addimau amara ko ako silama joli boli tabe silama joli boli tabe nin fulen ni nye ka bo fama kontrol ka murta kamate sunna kuna kanake ona tabe mamuna ni ahmada be kumate kuma na to da ba fu amirul mu'minina abafu amirul mu'minina ta fu na to de abafu amirul mu'minina ahmada maso ka mamunu kafiriya yere sino ye kuma min fo kafiriya kuma me ako mamunu ya ahli tawili de ko doni ke baga jugu de ni hakilna do akunna
ahmad masoka kafiriya an fule kan nunun kafiriya bila dalil wala burhan ko be ake ka kiri tigani loy buna basu ko ka kiri tigani loy kufuru duna kufuri kiri tige beni loya kiri tige la beni loya wotike kafiriya ko ka kiri tigani loya chogo do de bi kafiriya chogo do be te kafiriya ko ko Sheikh Albani dolla ka kutuba kala na do ay kutuba kala man lam yakub bi manjala fa ulai kum kafiruna kafo ajigne Sheikh Albani tarafu ko jazakallahu khaira akoy yakuma min fo kafu ni ma pentige ni ma kiriti na laka jigi fe ye kafiriye iya fo kanye ala kisra mi alimami yere ma ala kiriti na laka jigi fe nyeda aya sura alimami nyere minye kutuba kala ani aka pemna ka karabetu de do bombo shi dile pantalon be sem fraka akwa alimami yere ma kiriti na laka jigi fe nyede yi bombo shi dile ndo ka finu bonen bu shen kai ro temele ndo me yere ala ye min jiga yere ma kiriti no yere na ya suro ko ala ye min jigi ni ma kiriti ne ye kafiye silama min beto jian ko na ka do de ni ye galon tigala ye jamfantiye ye kiriti na ka jigi fe nyola ebe jene yake ebe dolomi ye aywa kiriti na ka jigi fe nyola na ya soro ko ni ma kiriti ne ala ka jigi fentana ni ye kiriti ne kera kafiriye ni nimbe kafiriya mo silama beto jian ko no ma ye aya inna illa hala sabadala anana la hala sabala fudeya ومن لم يكن بما جرى فاولئك هم الفاسقون ومن لم يكن بما جرى فاولئك هم الظالمون ومن لم يكن بما جرى فاولئك هم الكافرون ان كنت تفسير تشوغو دي بولا او بتا كلنتا دروكو فوكو على كوني مومي ماكيري تيغني فينيا لا يمنجي كافري نونو ني كافرو دي يا سبحان الله خوارجي جوغو يري دي فولني ني فولو aya janto yere la ka yere kolosi jamuna kono de ni nye kaida ni nye lesiri menya kanka kala kanye do de akanka kala kanye do donc ahmad ibn hanbal nunun kerani chogodela ini fama kerani chogodela awon ko mugote sariya sanfe mugo do awon bolo jamana kono ni hari fama ye wulu wele dro konna birola dro juju ko haju bila mako bila kinyi ni ka jamana bebe bo kalama ya wele tribunal ya wele aw de ba fo ko mugote sariya sanfe ete seka wele aw ba fo ko juju katile aw ba fo ko fama katile aw ba fo ko kirite jamana kono yerete seka wele ire kanyi ni ka foro nin kuma nunu be nyogon tawa yerete seka wele ire juju kinyi ni kai dala kan na ire foro aw ko fama tilelente aw ko juju tilelente aw ko kirite jamana kono aw tung murote sharia sanfe yerete seka wele alaka dina famu dama donc fama koni yede munu nya marali kara wulu de fama doni ke bagaw aw ka wul amruya ye dina bangeli de ka dina bange mbogo ye kala ta bange ka cide tampange ambe tugo aw ko ode law ka wulu amruya ye ote ne minye jinya mara fama ko ayan uni hadisa wala nyini be marali kala wudela e doni ke ba yere mara fende nya misali ya fo do amaru anu umar ibn khattab abubakar tilela doni ke ba otuntia kurana kalamba otuntia umar len tumbe jonna ay abubakar tilela folo kalamba otuntia ba fuqa hawtuntia ba me jon tumbu umar abubakar sidiqi umar tilela wo chogola ko umar tilela amaru ibn yasir do ya nyininka ko ni mugo min ni janaba bila ko ima jisro ube mugo mi yoro jogira ete se kam magajila amaru ko ikata ya mamuke harisa min nana ni na harisa ntum mashi umaru ma do tara ni fo umaru tile ko amaru ko ni mugo min jogira ko ite se kam magajila ko ikap e watta ya mamuke kasal umaru ko amaru yen ni fa ya mamu yen ni memi au ko nyen ni me amaru dela umaru ko ne madale kan ni hadisa min ayata amaru wele kana amaru nana umaru ya nyininka ako umaru nyina na dia neni mata tama dola janaba yen ne soro jite ne bolo ne kulunkuru la bogola
komi daba be kulunkulu chogomi anna le nya fo ciden kwa tumben wasankin bolo fulake ka ewa dugukolo gosite nkin ewa nye daw salon kun tege faraw salo umaru hakili maseka pisayne anyina na pew a hakili maseka hadisayne awa amaru ko umaru ne hakili ma hadisayne e ka hakim min benneka e de benne mara ni kun ka hadisayin foli to yamba fo to pew ndala kale a umaru ko ay ako ciden ka hadis Allah kali ne to balawla de iyere ko ciden nya foye ni to bono hadisa info buno semenu tumami saudiya fana doni ka bawo do ye mukhalafatu do ko ummina nan man kan cha yara ye doni ka bawo mina ye do buno semenu ko aye sabali akoye sabali ala ya wunya mari aka to wulule amuru do ko konne usaymin ni fama ko bi masake ko bi wulule amuru ko bin kana fatawa kentake akonna kun kana derisu kente derisu ke mbe derisu jo mbe ta sallini mogo yem misir lambe sabi na ko seminu kana ke haral mamiya ko mbe salli safa ko mbe bokko fe mbe jo safala ka salli ni salli bana mbe bonga beta kaso kono ni Sheikh Abdallah Bombaji ni fama ko aka dade kana fatawa ke ate fatawa ke mogo woro be fatawa ke man kambe mi akuni eni doni min kaka eni doni min charli kaka ni fama min be na ko idade e bi dade ni mo woro be e no la kaba ba fo ya banne ni mo woro ta junuba le de ka fente kala ara kuma be mi eska ni sima tarafa lembe ya ni ndon nan ka don ka ba bolo ya janko kalambale eska nunun don nan ka karamo yere boro foro sando kalambale dilo min na dere fama munun foran ka fama nunun te fama munun foran ka fama munun te mumbu boyita fo kide tumami ako ewa huje fota bunu yamani ma ako ewa hera do bino fi dagan o hera duru lendo hera nyagam lendo o ko oye tumai ako qaumun yahaduna bighairi hadi wa yatasannuna bighairi sunnati turafu minhum otunkiru na tudo la ciden ko nyema ube na ne kofe ube kanda ni kanda sira ube ta sira ta tabolo bu bulon ka tabolo ton ka kanda sira ute sunna bu bulon ka sunna ute ubu ko doke abu ludo della bola ubu ko doke della sitola ate uludo yere dina ko ate uludo yere e ko be temen ninka o hadisa kele labana ewa huje fata ko cide e fule kan nim fama sugu munun fo donc ni ne yu nyo soro wakati la mbe munke ako itil amira wa indaraba jahrakan wa jamalaka ako tugu masake ko de hara na yi gosi ko de la ki kan na fulo minila to ko be temen nununka fama ko la harbi ko nim fama ute hadisa ire nana be nana fama to nyali kelawde ka e fama tilele kuma bo tala kuma be fama jengele unde fama to nyali kelawde fama munu be jamana na fulon tarake ka beki tayde kuma bolu yere de kamene ka tawlu de ko ibe bo ko wakati juma sarati duru sarati fulo oye munye illa an taraw kufran bawaha wa indakum min allahi burhan an taraw sarati fulo munya ka yelike a fori nyente de a fori nye fama e kafiri de nyame fama e kafiri de otede an taraw ayere nya kai aka munye fashiriyawa ay kufran ayere nya ka kafiriya ye masakela ninte fulay fashiriya tede ayere nya ka kafiriya ye masakela fulatia sabana bawaha kafiriya nyagambilen tede kafiriya min doni ke baw ye nyogon so sala do ko nien ni fo ye kafire do ko te kafire do ko nien ni ke ye kafire do ko te kafire o tede bawaha kafiriya bangale dibite kafiriya minna ninte sabaya nani na kafiriya bangale ndoron fanate wasare wa indakum min allahi burhan delila sahalim baw bolo qur'ana delila baw bolo ciden ka hadisa la konni nya kafiriya ninte nani nani be dafara silamiya ka qaida do bena
فاتقوا الله ما استطعتم الاستطاعة وبنا ويسلاميا كقايدة بربرة بعدين نيني ناني دافرا فاملا دورنا الجمعة أكسرو shebe auye fanga ba aula kelemina ba fana bolo nin fama abese ka wuli akama katata ka bara yorola katabila ka sokono kalate mogosi wakashi me au bolo lankolo natige muru ba boro fama na bombu na miku na military na ka finitigu kwa ubeto wuli oye fendo mbali yani naluma yade akasoro shebe auye abese katata kabo akabara yorola abeta bila kasokono kalate mogosi wakati jolite bo foite chinya kele akasoro abe mimbila nola mugodo ba bolo min kausa aleye sampurusa ube akausa ye kosobe yerede o fana ba bolo ale tara katabila kasokono abe nin shiga nola nini sarati duru da farabe bo fama kofe nini sarati duru mabdafa ate bo fama kofere ate murta bolode imamuna maliki ko ako jamana ka sambi wolon fulake fama tonyali kela bola kausa jamana ka su kelenke ni fama tala imamuna maliki rahimahullah ni salafu salih donc nunun ka koroshi wodi ato Sheikh Albani rahimahullah nanya anka karmugo banu nan sagira katu ka hakrano ka kitabu ante fili ni Allah ta kofe Sheikh Muhammad bin Salih Usemi Sheikh Lumbaji Sheikh Albani nimbe nyana mayala ambuno imamu jamanihi Sheikh Salih Fawzan kalandon ahli sunna wal jamaa na bambara nunun ka hakrano ka kitabu kakka ate fili Sheikh Albani ko ale ba fo ko ni saratin nani mbedda fara famala ko ale ba fo ya te daga yika wuli kama fo duruna en kadda faye aka suru shebiye Sheikh Albani ko ale bo fo ni fama kera kafiri yereye aka kafira jera yere da ya fo ne kafiriye ako ale bari ba fuye ate daga yika wuli kama yika murta kama ni setiye ali sitaatu donc mbalmo ambe min fo ka fo karasa te famaye karasa hadisa unana fama min kamu kanto nin fama ma o ye fama minye nin sarati duru da fara fama min nin sarati duru da fara fama min nani no da fara fama min konila donc fama munun fora hadisa kuno kwanka to ko fama toye afamurawa bon ni har o kera o fama suguye ate fama min na anka to ako anka ka to ako mumbena akasoro nambe wula kama nambe murta kama shebanye nante jamana noni ka jamana ke fawda ka jamana dinga kono donc ambe min fo o yenni nda basuran ka wakati retemena ha subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bon ni ma do nyinin kali ndiraw masinya fulare ni nyinin kari ajabira dawrabu ko dawde nyinin kali naati konno ko ankana bo fama kofe ko fama ye president ye ube fama ye jumay nyenni njabi dawrabu aba wojo ci atigi mo ube ba sura tigi ye jabu ye resro eta kalama jabu nkera dawrabu anko nu ko